nye ɲininkali min kɛ tiɲɛ la hadamadenw nin ko sugu an y'a fɔ ka tɛmɛ a y'a u ka n'u y'a lafiya ka b'u ɲininkali la ka ɲi parce que ko minnu don kow don i tɛ taafa su sɔrɔ o la silamɛya la ko mɔgɔw don ko sisan ko n'u ye waajuli organiser muhadaraw ni waajuliw k'u b'a fɔ nin ye denba ye nin ye denfa ye lesirisi tɛ ninnu na diina kɔnɔ ninnu lesiri tɛ ninnu na diina kɔnɔ ninnu ye de ka diina kɛ komi tilonkɛ fɛn ani ciyatiribɔ an bɛ ala deli ala ka silamɛya kisi o hakilina sugu bɛ mɔgɔ minnu ala ka silamɛya kisi u tɔɔrɔ ma mɔgɔ o mɔgɔ ye diina welelikɛla sɔbɛ ye min bɛ diina weleli ka Qur'an wa sunna la faham salafu salih i tɛ nin ko sugu sɔrɔ bolo bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ u tɛ nin ko sugu sɔrɔ bolo ka dawa la mais minnu b'a fɔ dawa sugu min b'u bolo diɲɛ kɔnɔ an ka dawa de kɛ dɔrɔn dawa min bɛ mɔgɔw lajiya dɔrɔn ka mɔgɔw layɛlɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn ka tɛ dɔrɔn nkalon kan olu dawa kɛla sugu de ka taabolo ye ninnu ye nin bɛ olu de ka taabolo kɔnɔ dawatu ikhwaniw ka dawa ninnu hijibiyaw ka dawa ninnu tawhidi kisɛ tɛ se ka fɔ ka walawala dawa minnu na musirikiya tɛ se ka kɛlɛ dawa minnu na sunna tɛ se ka fɔ a ɲɛma ka walawala dawa minnu ma bidiya tɛ se ka kɛlɛ dawa minnu na kabila nankara ka kɛlɛ dawa minnu na dawa minnu ye dɔrɔn ka musow ni denmisɛnninw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka kuma fɔ dɔrɔn ni bɛɛ bɛ yɛlɛ dɔrɔn bɛɛ bɛ yɛlɛ tɛgɛrɛw bɛ fɔ olu dawa kɛla sugu de ka taabolo ye ninnu de ninnu tɛ silamɛya sariya dawa ɲuman kɔnɔ k'a fɔ dawa yɔrɔw ni muhadara yɔrɔw la ayiwa ani conférence sigi yɔrɔw la nin ye denba ye dɛ nin ye denfa ye dɛ kɔɲɔ de wa dawa tɛ o ye kɛtaw dawa tɛ o ye sa dɛ a bɛ kɔɲɔ de la a bɛ kɔɲɔ de la o la an bɛ ala deli ala ka silamɛya kisi u tɔɔrɔ ma silamɛya dawa kɛla o ye sage ka taa salafu ka dawa la Qur'an wa sunna la fahmu salafu salih a ka dawa ka kɛ tawhidi kan Sheikh Salih Fawzani ye o de fɔ a ko a dawatu bila tawhidi kala dawa dawa bɛ ni tawhidi ta kɔnɔ a bɛ komi dawa tɛ dawa sulama dawa tawhidi ta kɔnɔ a bɛ komi farikolo n'i ye kunkolo tigɛ ka bɔ a la dawa sulama de don dawa tiɲɛlɛ donc an bɛ min fɔ ninnu tɛ silamɛya sɔbɛ dawa sɔbɛlama ye silamɛya dawa sɔbɛlama ka ko tɛ ninnu ye ninnu ye de ka diina kɛ tilonkɛ fɛn ni ciyatiribɔ ye ani yɛlɛ ni tɛgɛrɛ fɔ ani wari ɲini nin dawa sugu y'o de ala kan kisi ala kan tanga société de dɔw ta k'olu ye sponsor ye o bɛ se ka société damadɔ min ta k'a fɔ k'olu de fara ɲɔgɔn kan ka wari bɔ o b'a sɔrɔ n'o société ninnu fana bɛ visité kɛ wa conférence ninnu ka yala o la minnu bɛ société ninnu kan ko sponsor société ninnu ka ca k'olu y'a organisé ka wari bɔ donc k'olu fana publicité ni fɛnw kɛ ko dawa kɛyɔrɔ ninnu ka yala fana b'a la. k'u bɛ sisoto fana dɔ ta sisoté minnu bɛ dawa in financé donc o bɛ o sisoto ka publicité kɛ dawa kɛyɔrɔ o bɛ cogo di o bɛ don hadisa kɔnɔ innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa ala ko baaraw bɛ kɛ ni ŋaniya de hadamaden ŋaniya ye min ye i ye min ŋaniya la bi sara o de la n'a y'a sɔrɔ sisetigiw fana bɛ o dawa o b'a financer de pour u ka publicité de kama o tɛ ala ko ye o ma kɛ ala kama kɔn la o kɛra u ka diɲɛ ko de kama o ma kɛ ala kama n'a y'a sɔrɔ olu fana ye o muhadara sugu ni conférence sugu financer de pour u ka baaradaw n'u ka sisoté de bɛ ka a ka publicité jama bɛɛ ɲana olu bɛ client sɔrɔ cogo min o tɛ ala ko ye innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa baaraw bɛ kɛ ni ŋaniya de hadamaden ye min ŋaniya o de bɛ k'i ta ye ni mɔgɔ min ye diina financé ka baraji sɔrɔ lahara an b'o jigi de jigi ala b'o k'i ye ni mɔgɔ min ye diina financement ni wajibi financement kɛ o n ka publicité de ka fɔ jama yɔrɔw la n bɛ client sɔrɔ cogo min o y'i ka sara ye o y'i ka diɲɛ ko n'i ka ŋaniya de o tɛ ala ko ye
bon ko ni mɔgɔ min n'a ye a ka tahiya bɛɛ ka ɲinana a ma salamu bila u bɛ dilan cogo di n'a y'a sɔrɔ ni wagati ka surun salamu ye salli jɔsen de ni furancɛ ma janya a bɛ kabaru kɛ ka sigi ka salamu bila a bɛ salamu bila donc a bɛ baada kɛ bon n'a y'a sɔrɔ furancɛ janyana fana ale wulila taara salamu bila a bɛ sagi salli bɛɛ kan bon ko mɔgɔ min misiri dɔ bɛ kɛrɛfɛ jama man ca misiri wɛrɛ bɛ o jama ka ca e ka taa salli wɛrɛ la baasi b'i la wa Ibn Baz rahimahullah ɲininkara nin na a ko mɔgɔ misiri min b'i kɛrɛfɛ ka wuli o la ka taa salli misiri wɛrɛ la baasi si tɛ ka o la a ko bali n'a y'a sɔrɔ bɛ taa misiri min na yɛrɛ a jama ka ca ka tɛmɛ misiri min bɛ e kɛrɛfɛ ou bien ina kaja ka tɛmɛ misiri min bɛ kɛrɛfɛ a ko parce que ni misiri kaja i bɛ taama jan kɛ ka taama o baraji o ka ca ka tɛmɛ ni misiri min ka so a ko ni taara i bɛ taama min kɛ taama jan min kɛ ou bien misiri jama de ka ca ka tɛmɛ misiri min bɛ kɛrɛfɛ ou bien misiri dɔɔninkɛbaga dɔ de bɛ a ka kutubaw nafa b'u la i ka diina la dɔɔni b'u a ka kutubaw la i ye i ka diina la a ko i ka taa nin sɛgɛrɛ yɛrɛ a ka ɲi dɛ i ka taa nin misiri sugu sɛgɛrɛ yɛrɛ fasamantiya b'a la a ka ɲi baasi tɛ ka i ka t'o sɛgɛrɛ ko dɔ ko ni mɔgɔ firila ka wari bila i ka waransi mɔnɛ la e t'a tigi dɔn i bɛ nin wari baara ɲɔgɔnya cogo di o n'a y'a sɔrɔ nimero min ye waransi mɔnɛ in bila i b'o wele n'o bɛ sɔrɔ i b'o wele k'a fɔ nin wari hakɛ nana ne ka waransi mɔnɛ la parce que min filila ka na i ka waransi mɔnɛ la ten a tigi m'a d'i ma a bɛ komi tɔmɔfɛn dɛ a bɛ don tɔmɔfɛn kiri de la ni wari ba dɔ valeri b'a la ciden ko a tigi ka ɲini san kelen nimero min y'a ci i b'o wele n'o sɔrɔla i ye cogo sɔrɔ la filɛ n'i ma cogo sɔrɔ a la i bɛ se k'a bɔ k'a mara yen n'a tɛ se ka to waransi mɔnɛ kɔnɔ i bɛ se k'a bɔ k'a mara yen fo san kelen ni valeri ba b'a la ciden ko tɔmɔfɛn san kelen de i ka tigi ɲini san kelen kɔnɔna na ni mɔgɔ sɔrɔla a la a filɛ ni mɔgɔ ma sɔrɔ a la fa sanu ka biha i yɛrɛ b'a kɛ cogo min la i b'a kɛ o cogo la n'a y'a sɔrɔ valeri ba tɛ 1000 ɲɔgɔnna 2000 ɲɔgɔnna dɔɔninkɛbaw ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw mɔgɔw camancɛ mɔgɔw b'u ɲini ka da hakɛ min na i b'a tigi ɲini ka da a la maanaam masalala ni 3000 yala mɔgɔ minnu ye miliyardɛriw ye olu bɛ 3000 jate yɛrɛ wa k'a ɲini wa la bon fantan fana har ale ka 200 a b'a ɲini wa t'a ɲini a b'a ɲini bon mɔgɔw camancɛ mɔgɔw bɛ fɛn min ɲini k'a da hakɛ min na n'u ko mɔgɔ 3000 kɔni setigi mako t'o la fantan fana har ale ka dɔrɔmɛ 200 a b'a ɲini mais camancɛ mɔgɔw kɔni 3000 n'a ɲɔgɔnnaw mɔgɔw camancɛ mɔgɔw bɛ dɔgɔkun kelen kɛ k'o ɲini sɛwusalo fɔyanu ye ninnu fɛ u bɛ dɔgɔkun kelen kɛ k'a ɲini n'u ko nin valeri min filɛ e bolo mɔgɔw camancɛ mɔgɔw b'a ɲini tile 10 ɲɔgɔnnaw b'a kɛ k'a ɲini i b'a a lamara ka tigi ɲini tile 10 n'a ko nin hakɛ min filɛ e bolo mɔgɔ tɛ se ka nin kɔni kɛ ko i bɛ san kelen ɲini ni nin ye mais mɔgɔw camancɛ mɔgɔw bɛ nin tigi ɲini u bɛ nin ɲini ka da kalo kelen ɲɔgɔnna de la donc i b'a tigi ɲini ka da kalo kelen ɲɔgɔnna la dɔnnibaw ye nin de fɔ min ni valeri ba t'a la mɔgɔw camancɛ ta bɛ min ɲini u b'a ɲini ka se hakɛ min na i b'a makɔnɔni kɛ ka tigi ɲini ka se o hakɛ ma bon min fana ni mɔgɔ t'o ɲini yɛrɛ komi tamaro kɛlenw n'a ɲɔgɔnna ni juruw n'a ɲɔgɔnna o buruna i nana o sɔrɔ i y'o ta yɔrɔ min dɔrɔn i t'a dɔn donc tɔmɔfɛn bɛ taa nin tila yɔrɔ ma saba de a ko k'ale y'a denmuso di dɔ ma furu la furu ye san 2 sɔrɔ mais ale ko k'a dɔn ko cɛ tɛ sigi o kɔfɛ nana bangew ye ko cɛ tɛ sigi bon le temps que olu bɛ cɛ lasigi ka kuma fɛ a ka seli ka bɔ
ale bolo so o yala ale ka furuna fula ale bɛ sigi walima ale muso bɛ da fara sigi fara kan bon ko dɔ ko ale y'a denmuso di mɔgɔ ma san 2 ɲɔgɔnna bɛ furu la mais a cɛ tɛ sali ale tun t'o dɔn tuma min a nana dɔn ko cɛ tɛ sali k'olu ye cɛ sigi ko a ka sali ko cɛ y'a bila siɲɛ kelen nafolo ko b'a la wa ni ko yanni olu ka cɛ sigi ka kuma fɔ a ye muso bila siɲɛ kelen bon ni cɛ ye muso bila a m'a fɔ aw ma ye n ka nafolo sagi aw yɛrɛ b'aw yɛrɛ bila nafolo sagila mun na cɛ yɛrɛ de ko n y'a bila n'a yɛrɛ de ko a ye ni cɛ ye ko de ne tɛ a bila tɛ a bɛ ne ka nafolo de sagi ma a b'a ka nafolo saga ma a bɛ furu bɔ a bɛ furu guruja mais ni cɛ d'a ma fɔ a yɛrɛ de y'a bila a ma nafolo ko fɔ aw ye nafolo sagi ta aw kan mais ni cɛ ko a tɛ ɲɛ a ka nafolow kɔ a b'a ka nafolo saga ma parce que an ko nin ko sugu n'a y'a sɔrɔ silamɛya sariya bɛɛ de ale b'a guruja hari n'a ma nafolo ko fɔ mais ni silamɛya sariya tɛ aw ko aw b'a bɔ a tɛ sali a ko ale t'a bila a b'a ka nafolo saga ma ka muso ka furu guruja diyagoya mais n'a yɛrɛ de ko n y'a bila a ma ɲininka nafolo ko la nafolo sagi tɛ a bɛ i da sigi a bɛ i da kɔnɔ sigi ko ni muso min n'a tɛ filanan tali fɛ ou bien sabanan ou bien naaninan maana ni muso min bɛ muso wɛrɛ ka furu ka fara ka a b'o kɔ a bɛ cogo di Sheikh Salih Fawzani ɲininkara nin na nawaqidul islam a sarahu la n'a ko ni n'a bɛ silamɛya guruja fɛn na ala ka jigi fɛn n'i y'a kɔ i bɛ bɔ silamɛya kɔnɔ u ye Fawzani ɲininka musow dɔw bɛ min ye ka muso wɛrɛ furu ka fara ka bɔ k'o to fɛ a ko o tɛ nawaqid o t'u kafira de a ko olu ma ala ka sariya kɔ ni filanan farala ka sabanan fara naaninan farala ka degun min b'a sɔrɔ a y'o de kɔ ani n ye sariya ni ala ka fɛn jiginɛ ala ka kiiri kɔ k'o kɛlenw tɛ dɛ a ko aw m'a mɛn kuranna kɔnɔ kutiba alaykumul qitalu wa huwa kuruhu lakum ala y'o kɛlɛ k'aw ka farida ye mais aw bɛ kɛlɛ kɔ yala kɔrɔ ye de sebaw bɛ kɛlɛ kɔ kafiru dɔ wa u ma kɛlɛ in sariyali kɔ dɛ u ma kɛlɛ in kiiri kɔ dɛ degun min bɛ kɛlɛ la fagali min bɛ kɛlɛ la nafolo tiɲɛ min degun min bɛ kɛlɛ la ni gɛlɛyaw y'o de kɔ donc o la musow ta y'o de ko musow ta y'o de musow bɛ ɛwa muso caman furu ko min na u ma ala ka diinɛ kɔ u ma ala ka jigi fɛn kɔ maana u bɛ degun min sɔrɔ sinamusoyaw ni fɛnw na u y'o de kɔ donc o teliwele ku o b'u labɔ silamɛya kɔnɔ ko dɔw b'a fɔ ko hari ala ka tun ka kɛ muso fana ye u ka cɛ sama kuma in t'u kafiriya kuma lankolon dɔ dɔrɔn u y'a fɔ ni batara kuma dɔ ni ala ye ko mɔgɔ ka muso naani furu ani muso ka furu cɛ caman na ko ni muso furula cɛ caman na e yɛrɛ de degun b'a la mɔgɔ caman tigi caman lafiya de bɛ yan tigi caman lafiya bɛ yan ala ma sariya ninnu ko gansa koyi ni ala ko cɛ ka naani ta y'a kɛ aw ka muso de masalaha kama cɛw ka masalaha b'a la aw muso ka masalaha b'a la diɲɛ filɛ sisan ciden ko diɲɛ wagati dɔ bɛ na yɛrɛ a ko i bɛ mɔgɔ kelen sɔrɔ mɔgɔ cɛ kelen a bɛ muso 50 de labalo a ko diɲɛ laban bɛ na cɛ kelen bɛ muso 50 de labalo a bɛ muso 50 labalo cogo da tɛ komi ko a ka furumusow de i b'a sɔrɔ a ba dɔ furulen tun bɛ yɔrɔ dɔ la cɛ sara ou bien cɛ y'a bila a b'a bolo a kɔrɔmuso tun bɛ dɔ bolo la cɛ sara ou bien cɛ y'a bila a b'a bolo a dɔgɔmuso tun bɛ dɔ bolo la cɛ sara ou bien cɛ y'a bila u bɛɛ bɛna mara ale de fɛ ale de bɛ u bɛɛ balo parce que diɲɛ laban kɛlɛw de bɛna fitinɛw de bɛna cɛw bɛ sa musow de bɛ tɔw musow de bɛ caya ka tɛmɛ cɛw kan bon hari sisan o diɲɛ kɔnɔ sisan o cɛ ni muso jumɛn ka ca muso de ka ca naani filɛ dɔw bolo dɔw filɛ u bɛ taa misiri de la ka kalifa alimami jama la a ye dugawu kɛ n denmuso sera furu la n'a y'a sɔrɔ cɛ bɛɛ bɛ da kelen na la a bɛ kɛ cogo di dɔw b'a fɛ ne tɛ kɛ filanan tɛ kɛ sabanan ye i b'a sɔrɔ ale ba kɛra filanan de ni e ba tun ma kɛ dɔw ka filanan e bɛ wolo wa i b'a sɔrɔ e ba ye dɔw ka sabanan de
ni do de tuma e ba furu ka ke aka sabanai aka e soro be sorowa donc muso nani muso nam ce ka muso nani furu muso yere de kan nafa bala muso yere de kan nafa bala ni ce tundara muso kelena muso caman be toite do furu la de e hari sisa nani be tawo saba be tawo fula be tawo muso yere be yala la aye ce nyuma nyini nye aye dina tigni nye mbe kalifawula naye mugoye abe muso nyini e afula tara nani tala hari be au na ka telefoni na abasenka ce nyini na nu atunkera koy kadda kele no beke cogodi awde kan nafa bala mo yiba soro ni e furula ce do ma sisa e kele ni ce ka baraw na la do ni tera e kele polo itese na kera fula ya be nyugo ndeme ne e kele be e ce bolo sisa e jigito ni ka denyere ne akoy kadu gwa kuno fo ale ka dumuni ka tobi kala wurete abeke cogodi wala ube yi kono fale den tabe bolo dem umuga be e bolo e yire dara e banana sina muso te ela mimbe joni e wa gwai ni feunye e kofe ka dumuni to bi dem ka dumuni ka be ke chogori wala muso nani furu muso yire de kan nafa bala cew kan nafa bala ala ya kana ka hikmana ka sariya do de bo ni ala tun ko fana ce nanin ka fara muso kelenka e yire de degumbo law dondo la ina sa wakati ina sa fendo kama koni donc ambe min fo hadama denka jeni alaka kiriye ani alaka kiru na ka sariya ala yere yo keni kodo ni hikima de ala yere de wodo ewa do be kene ka fana ce kele muso ewa ewa muso kele ce nani ka nyon soro ela lafiya go yoro la alaka hakli mandama et puis ikera ala ewa iyere yi misali akomi wulu muso mimbe o fo o be wulu ya defe wulu ki chekele mba no fa la gosilite de me muso munu nin ko sugo be bo uda abukumi ale yere ye wulu ya de kanu kata yere ma ala kan kisala kan tangani haklina suguma neka nema ikafin famu balma ka da bi ko kale bi ke ko ka ko musoni adi yo bi tuba de ko na do ale balma to be mu dum fana be mais ko muson to ga nyina le fe ka ko ni sinu ni fambe ka to ga dim ka ni kala adi on dron ale ko mako mana ko kada ga balma ni fambe ale sega di fini kala ale to andi on ka to ni to yalma ale ga bani tuba la fu muson bulu ka fini kala dim ni do yalma ka shiga ko wala makana kala be de da bo ko doko ale be kofe ko ale muso be anaka balimo be nyugon ka ko sallo la ko ale ka muso ba nyina fe ko aka fini tiga dawna ko ale ba fa ale te sika fini tige adawun dorola ka balimo dawun toy ko na ale fini tige litoy ni na femba la fembila ni be se ka fini tige ubeye nyuma ya dero na sebiye sinji tuguni nyuma ya dero fini tige ubeye mais ni o setiye i denw ka hake bi ka de nunun tama wajibi ka mais min ye e ka denw ka hake u ka fini ni fini t'u bolo u ka balo wajibilen de bi ka donc i b'o kɛ de n'i bɛ se ka bɛɛ kɛ o de ka ɲi ɲuman dɔ a kɛ n'i tɛ se ka bɛɛ kɛ i denw ka fini sanni ye ka wajibi de i tɛ se k'u ka u feeretɔ tɔ k'a sɔrɔ se b'i ye nafolo ci u ba ma ka fini sago ye k'ale daga dugumɔgɔw ye kalo a ka taa misiri dɔ la ka taa kuranɛ kalan ka kuranɛ kalan cogo di ka taa misiri dɔ la ka taa kuranɛ kalan bon ko yala bɛ daga dugumɔgɔw ye kalo ka taa misiri kɔnɔ ka taa kuranɛ kalan ka taa kuranɛ kalan ye cogo di n'a y'a sɔrɔ o laɲini ye de ka taa kuranɛ jigi ye o ye biriya de kalo an ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ an ka kuranɛ jigi o ye biriya de ye lɛsiritɔ la diina la ewa jama kurana jigi min fule ninye yere doni kibo ko kurana jigite abe kurana de tila ninye hijibu kele min kala yode kala ninye fula min kala yode kala ama kurana kala de kurana jigili yede e yere ka kurana ta suratul fatiha ka kala dafe kata fo kata dafa ninde ye kurana jigi me ka mugo fara nyogon ka ko ka kurana tilawnu nyogon che
ko ni hakke men kara hunni hakke men kara ko ko la nyugo na kaw ye qur'ana jigi ama qur'ana jigi et puis qur'ana kalan chogo min do fana bidiya do e sirta la dina la bon ko do ko ale be sabune de fere bo ko sabune be dilani iri de abe nya jugu de furake ani dabali ko be chogori sabune dabora ki ko ki jere min ye fura ye furaw de bo nyana bo sabune to ye sabune ko ni ye ko sabune de kana mugo trompe ka mugo kan na fulo mina fu bandiala sabune ye de ka finu ko na ye ki yere ko na ye ka no bu la sabune ka barate furakeli ye Walaikum salam. Bon, ale ka kuma laɲini dɔrɔn ko kuranna dɔ bɛ e bolo mais e ye dɔ ye misiri kɔnɔ yɔrɔ dɔ bɛ o kɔnɔ a tɛ e ta in kɔnɔ e bɛ se k'i ta in falen o la a tɛ bɛn kuranna bɛ misiri kɔnɔ dɔɔni kibaw k'o ye wɔgɛ fu dɛ o ye silama bɛɛ de ta ye a tɛ bɛn mɔgɔ kelen si ko ta ko i b'i mako ɲɛnabɔ n'a ye ka tɔw to i b'a to misiri de kɔnɔ i b'i mako ɲɛ n'a ye ka to misiri de kɔnɔ mais ka bɔ n'a ye hali n'i b'a falen fɛn wɛrɛ de la ka bɔ ni kuranna in ye ko e b'i ta bila n'o la o tɛ bɛn subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk nye ɲininkali min kɛ tiɲɛ la hadamadenw nin ko sugu an y'a fɔ ka tɛmɛ a y'a u ka n'u y'a lafiya ka b'u ɲininkali la ka ɲi parce que ko minnu do kow do i tɛ taafa su sɔrɔ o la silamɛya la ko mɔgɔw do ko sisan ko n'u ye waajuli organiser muhadaraw ni waajuliw k'u b'a fɔ nin ye denba ye nin ye denfa ye lesiri tɛ ninnu na diina kɔnɔ lesiri tɛ ninnu na diina kɔnɔ ninnu ye de ka diina kɛ komi tilonkɛ fɛn ani ciyatiribɔ an bɛ ala deli ala ka silamɛya kisi o hakilina sugu bɛ mɔgɔ minnu ala ka silamɛya kisi u tɔɔrɔ ma mɔgɔ o mɔgɔ ye diina welelikɛla sɔbɛ ye min bɛ diina weleli ka Qur'an wa sunna la faham salafu salih ite nin ko sugu sɔrɔ bolo bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ute nin ko sugu sɔrɔ bolo ka dawa la mais minnu b'a fɔ dawa sugu mun b'u bolo diɲɛ kɔnɔ an ka dawa de kɛ dɔrɔn dawa min bɛ mɔgɔw lajiya dɔrɔn ka mɔgɔw layɛlɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn ka tɛ dɔrɔn nkalon kan olu dawa kɛla sugu de ka taabolo ye ninnu ye nunde ulu de ka taabolo kɔnɔ dawatu ikhwaniw ka dawa nunu hijibiyaw ka dawa nunu tawhidi kise tɛ se ka fɔ ka walawala dawa minnu na musirikiya tɛ se ka kɛlɛ dawa minnu na sunna tɛ se ka fɔ a ɲɛma ka walawala dawa minnu ma bidiya tɛ se ka kɛlɛ dawa minnu na kabila nankara ka kɛlɛ dawa minnu na dawa minnu ye dɔrɔn ka musow ni denmisɛnninw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka kuma fɔ dɔrɔn ni bɛɛ bɛ yɛlɛ dɔrɔn bɛɛ bɛ yɛlɛ tɛgɛrɛw bɛ fɔ olu dawa kɛla sugu de ka taabolo ye ninnu de ninnu tɛ silamɛya sariya dawa ɲuman kɔnɔ k'a fɔ dawa yɔrɔw ni muhadara yɔrɔw la ayiwa ani conférence sigi yɔrɔw la nin ye denba ye dɛ nin ye denfa ye dɛ kɔɲɔ de wa dawa tɛ o ye kɛtaw dawa tɛ o ye sa dɛ a bɛ kɔɲɔ de la o la an bɛ ala deli ala ka silamɛya kisi u tɔɔrɔ ma silamɛya dawa kɛla o ye sage ka taa salafu ka dawa la kuran o sunna la faamu salafu salih a ka dawa ka kɛ tawhidi kan Sheikh Salih Fawzani ye o de fɔ a ko a dawatu bila tawhidi kala dawa bɛ ni tawhidi ta kɔnɔ a bɛ komi dawa tɛ dawa sulama dawa tawhidi ta kɔnɔ a bɛ komi farikolo n'i ye kunkolo tigɛ ka bɔ a la dawa sulama de don dawa tiɲɛ donc an bɛ min fɔ ninnu tɛ silamɛya sobe
dawa sobela mai sulamiya dawa sobela maka kote nununye de ka dina ke tilonke fenne ciatri boy ani yeleni tegre fo ani wori nyini dawa sugu yode ala kan kisala kantanga société de donc ça coule sponsor c'est la société d'abandonner ta beaucoup de fois non ka warbo wa so no société no fana de district wa conférence ba yala wala ba on be société no ga ko sponsor société no ga ta ko ya organiser ka warbo wa ko fana publicité donc ko dawa ke ro ba yala ko to ko be sisoto fana dota sisote muno be dawa in financer donc o be aussi seto ka publicité ke dawa ke robe chogodi o be do hadisa kono innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa ala ko baraw be kenin ngania de hada maden ngania e minye ye min ngania la bi sarwode la na ya soro si setu tugu fana be o dawa o ba financer de pour o ka publicité de kama o te ala koyo o make ala kama konra o kera o ka jiya ko de kama o makala kama na ya sorulu fana ye o muhadara sunu conference sugu financier de pour u ka ewa bahara dawlu ka sisote de be ka aka publicité jama be nyana ulu be client soro chogomi ko tala ko innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa baraw be kenin ngania de hada mananye min ngania o de be kitai ni mo minye dinam financier ka baraji soro la gara ambo jigde jigi yala bo kiye ni mo menye e wadina financement ni wajilu financement ke o en ka publicité de ka fo jama yorowula mbe kiya usoro chogomi o yi ka saraye o yi ka e wajian ko ni kan ngania de o te ala ko koni mogo min na ya katta ya be ka nyinana ama salamu bila be dilan chogodi na ya sura ni wakati kasuru salamu ye salli josende ni français majanya abe kabaru ke kasigi ka salamu bila abe salamu bila donc abe bada ke na ya sura français janya na fana ale wulila tara salamu bila be sagi salli beka ko mogo mi misiri dɔ bɛ kɛrɛfɛ jama man ca o misiri wɛrɛ bɛ o jama ka ca e ka taa salli wɛrɛ la baasi b'i la wa ibunu bazi rahimahullah ɲininkara nin na a ko mɔgɔ misiri min b'i kɛrɛfɛ ka wuli o la ka taa salli misiri wɛrɛ la baasi si t'i ka o la a ko bali n'a y'a sɔrɔ o bɛ taa misiri min na yɛrɛ a jama ka ca ka tɛmɛ misiri min bɛ e kɛrɛfɛ ube ina kaja katime misiri min be kerefe ako parce que nini misiri kaja ibe tama janke katama o baraji o kacha katime ni misiri min kaso ako ni tara ibe tama minke tama jam minke ube misiri njama de kacha katime misiri min be kerefe ube misiri done ke ba do de be aka kutuba nafa bula ika dina la doni bu aka kutuba ula iye ika dina la ako ikata ni segere yere akanyide ikata min misiri sugu segere yere fasamantiya bala akanyi basi teka ikato segere ko do ko ni mogo firila ka wori bila ka waranzi monela eta tigido ibeni wori bara nyogunya chokodi wonna ya soro ni muro min ye waranzi mona imbila ibo wele no be soro ibo wele ka fonni wori hakken nana ne ka waranzi monela parce que min filila kana ka waranzi monela atigi ma dima abe komi to mo fende abe do to mo fen kiride la ni wori bado valeri bala ciden ko atigi kanyini sankele ni muro min ya cibo o wele no soro la ye chogo soro la fule ni ma chogo soro la ibese ka bo ka marai na te se ka toranji mun ko ibese ka bo ka marai
fo sankele ni valeri babala ciden ko to mo fe sankele de ka tigi nyini sankele ko non ni mo soro lala afule ni mo ma soro la fasanu ka biha iyere ba ke chogo mi la iba ke wo chogo la o na ya soro valeri batte wa kele nyogono wa fula nyogono doni ke ba ko nonu na nyogono mogo chamanche mogo bu unyine kada hakke minna iba tigi nyine kada ala manam ansalara ni wa saba yala mogo munu mi milliardaire uye ulube wa saba jatere wa na kanyini wa la bo fantam fana harale ka keme fula ba nyini wa ta nyini aba nyini bo mogo chamanche mogo be pemmi ni nyini kada hakke minna nu ko mogo wa saba koni setigi makotola fantam fana harale ka drome keme drome fula ba nyini mais chamanche mogo koni wa saba na nyogonan mogo chamanche mogo be dogo kun kelenke ko nyini so salo fo yanu en nonu fe be dogo kun kelenke ka nyini nu ko nim valeri min fule e bolo mogo chamanche mogo ba nyini tile ta nyogonan ba ke ka nyini iba awa alamara ka tigi nyini tile ta na ko ni hakke min fule e bolo mogo tese ka nin ko ni ke ko be sankele nyini ni ninye mais mogo chamanche mogo be nin tigi nyini ube nin nyini kada kalo kele nyogona de la donc iba tigi nyini kada kalo kele nyogona la donc bo ye nin defo min ni baleri ewa batala mogo chamanche tabe min nyini e uba nyini kase hakke minna iba makono ni ke ka tigi nyini kase o hakke ma bo min fana ni mogo to nyini yere komi tamaro kelo na nyogona ni juru na nyogona o burna ina ana o soro yo sta yoro mi do itado donc to mo fembe tan intila yoro masabale ko kale ya de uso di doma kuruba o ni sa place o na le ko kara ko jati sili o papa na bandu ye ko jati sili o le tanke o be tella sili ba kuma ko ya ka sili ka bo jere na na muso blashen ko muso be ale ko so o yala ali ka puna puna pula re be sili wan mani ko ni da fara sili ya fara ka bo ko doko ko ale ya de muso di mo ma sanfula nyogona be furula me a chete sallale tuntodo tumami anana do ko chete salli kulu ye chesigi ko aka salli ko che ya bilasi akele nafulo ko bala wa ni ko yani ulu ka chesigi ka kuma fa ye muso bilasi akele bon ni che ye muso bila ama fo aw ma yen kan nafulo sagi aw yere bila nafulo sagi la munna che yere de ko nya bila na yere de ko ye ni che ko de nete abilate abe ne kan nafulo de sagi ma aba kan nafulo saga ma abe furu bo abe fu guruja mais ni che da ma fo yere de ya bila ma nafulo ko fo aw ye nafulo sagi ta oka mais ni che ko atenya kan nafulo ko aba kan nafulo saga ma parce que an ko nin ko sugu na ya suru silamiya sariya bede ale ba guruja hari na man nafulo ko fo mais ni silamiya sariya te aw ko aw ba bo ate salle akwa le tabila aba kan nafulo saga ma kamuso ka furu guruja jakwa mais na yere de ko nya bila man yin kan nafulo ko la nafulo sagi te abe ida ko le sigi ko ni muso min na te fulana talife ube sabana ube nani na mana ni muso min be muso were ka furu ka faraka abo ko abe chogodi Sheikh Salim Fawjani min karani na nawaqidul islam asrahula na ko ni na be islamiya guruja fenna ala ka jigi fenni ya ko ibe bo islamiya kono uye Fawjani nyininka muso do be min ne ka muso were furu ka faraka boko tofe ako tenna waqdu otu kafirade ako uluma alaka sariya ko ni fulana farala ka sabana fara nani na farana ka degu min basura yode ko ani nye sariya ni alaka fenjigne alaka kiri ko kelemtere ako ma me qur'ana kono kutiba alaykum alqital wa huwa kuruhu lakum alayo kele ka fartai me au be kele ko yala koro yede sebo be kele ko kafiru do uma kelen sariyani kode uma kelen kiri kode degu min be kelela fagali min be kelela nafulu ciyani degu min be kelela ni gele ya wiyode ko donc wala muso tayode ko muso tayode
muso be ewa muso chama furu ko minna uma alaka dina ko malaka jigi fenko mana ube degu mun soro sina muso yaw ni few na yode ko donc o telwele ku o bu labo islamia ko ko do ba fo ko hari alaka tunka ke muso fana uka ce sama kuma intu kafiriya kuma lankolo do doro ya fo ni batara kuma do ni ala ye ko ewa muso kan e moko kan muso nani ewa furu ani muso ka furu ce chama na ko ni muso furu la ce chama na yere de dugumbalo moko chama ewa tigi chama lafiya de be tigi chama lafiya biya ala masariya nunun ko gansa koy ni ala ko ce kan nani ta yake au kan muso de masalha kama ce kan masalha bala au muso kan masalha bala jiya fule sisa ciden ko jiya wakati dobe na yere akoy be mo kelen sura mo ce kele abe muso bi duru de labalo ako jiya laban bena ce kele be muso bi duru de labalo abe muso bi duru labalo cugura te kome ko aka furu muso de iba soro abado furlen tumbe yoro de la ce saro ga ce ya bila babolo akoro muso tumbe dobola ce saro ga ce ya bila babolo a dogo muso tumbe dobola ce saro ga ce ya bila ubebe na marale de fale de ube baro parce que jiyan laba kele ude bena fitina ude bena ce ube sa muso de be to muso de be chaya kateme ce ko bo hari shisa wo jiya kono shisa wo ce ni muso juman kacha muso de kacha nani fule do bolo do fule ubeta ewa misiri de la kalifa le mamini jamala ay do ken de muso sera furula na ya soro ce bebe da kelen na abe ke chogodi do ba fe nete ke fulana te ke sabanay e ba soro ale ba kera fulana de ni e ba tumma ke do ka fulana e be bolo e ba soro e ba ye do ka sabana de ni do de tumma e ba furka ke aka sabanay aka e soro e be soro wa donc muso nani muso nam ce ka muso nani furu muso yere de kan nafa bala muso yere de kan nafa bala ni ce tundara muso kelena muso chaman be toite do furula de hari sisa nani be tawo saba be tawo fula be tawo muso yere be yalala aye ce nyuma nyini nye aye dina tignenye mbe kalifawula naye mugoye abe muso nyini a fula tara nani tala hari be au na ka telefoni na abasenka ce nyini na nu atunkera koy kadda keleno be ke cogode awde kan nafa bala mo yiba soro ni e furula ce do ma sisa ekele ni ce ka baraw na la do ni tera ekele polo itese na kera fula ya be nyugo ndeme ne ekele be e ce bolo sisa e jigito ni ka denyere ne akoy kadu gwa kono fo ale ka dumuni ka tobi kala wurete abe ke cogode wala ube e kono fale denta be bolo dem umuga be e bolo e yire dara e banana sina muso te ela min be joni e wa goy ni fewnye e ko fe kadumuni to bi dem kadumuni ka be ke cogori wala muso nani furu muso yire de kan nafa bala cew kan nafa bala ala ya kana ka hikmana ka sariya dode bo ni ala tun ko fana ce nani ka fara muso kelenka e yire de degumbo law dondo la ina sa wakati ina sa fendo kama koni donc ambe mi fo hadama denka jeni alaka tiriye ani alaka tiru na kasariya ala yere yo keni kodo ni hikima de ala yere de wodo ewa do be kene ka fana ce kele muso ewa ewa muso kele ce nani ka nyon soro ela la fiya bo yorola alaka hakli mandama et puis ikera ala ewa iyere yi misali akomi wulu muso mimbe o fo o be wulu ya defe wulu ki chekele mba no fa la gosolite de me muso munu nin ko sugo be bo uda abe komi ale yere ye wulu ya de kanu kata yere ma ala kan kisala kan tangani haklina suguma
ne ma e ka fɛn faamu ko balimakɛ dɔ la a ko k'ale bɛ kɛ o kɔ kan a furumuso ni a den donc bi duba de kɔnɔna na donc ale balimaw tɔw bɛ yen n'u denw fana bɛ yen mais furumuso bɛ to ka ɲini ale fɛ k'a fɔ ko ni seli ni fɛnw bɛ yen ka to ka den ka fini kala a denw dɔrɔn ye ale ko a ma ko o ma nɔgɔ ka d'a ka balima ni fɛnw bɛ yen ale tɛ se ka fini kala ale dɔrɔn denw ye ka tɔ ninnu to yalima ale ka ban nin cogoya la furumuso bolo ka fini kala den ninnu dɔrɔn ye yalima baasi b'a kan walima kan ka kala bɛɛ de dabila fini bon ko dɔ ko ale bɛ kɔfɛ ko ale muso bɛ an'a ka balimaw bɛ ɲɔgɔn kan ko saliw la ko ale ka muso b'a ɲin'a fɛ ko a ka fini tigɛ a denw na ko ale b'a fɔ ale tɛ se ka fini tigɛ a denw dɔrɔn la ka balimaw denw to ye ko n'a ale ye finiw tigɛli to yen nin na fɛn b'a la fɛn b'i la n'i bɛ se ka fini tigɛ u bɛɛ ye ɲumanya de don n'a se b'i ye sinji tugu ni ɲumanya de don fini tigɛ u bɛɛ ye mais ni o se t'i ye i denw ka hakɛ b'i kan de ninnu t'a ma wajibi i kan mais min ye e ka denw ka hakɛ u ka fini ni fini t'u bolo u ka balo wajibilen de b'i kan donc i b'o kɛ de n'i bɛ se ka bɛɛ kɛ o de ka ɲi ɲuman dɔ a kɛ n'i tɛ se ka bɛɛ kɛ i denw ka fini sanni ye ka wajibi de i tɛ se k'u ka u feeretɔ tɔ k'a sɔrɔ se b'i ye nafolo ci u ba ma ka fini sago ye k'a bɛ daga dugumɔgɔw ye kalo kalo a ka taa misiri dɔ la ka taa kuranɛ kalan ka kuranɛ kalan cogo di ka taa misiri dɔ la ka taa kuranɛ kalan bon ko y'ala bɛ daga dugumɔgɔw ye kalo kalo ka taa misiri kɔnɔ ka taa kuranɛ kalan ka taa kuranɛ kalan ye cogo di n'a y'a sɔrɔ o laɲini ye de ka taa kuranɛ jigi ye o ye bidiya de kalo kalo an ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ an ka kuranɛ jigi o ye bidiya de ye lɛsiritɔ la diina la awa jama kuranɛ jigi min filɛ nin ye yɛrɛ dɔɔni kɛbaaw ko kuranɛ jigi tɛ a bɛ kuranɛ de tila nin ye hijibu kelen min kala y'o de kala nin ye fula min kala y'o de kala aw ma kuranɛ kala dɛ kuranɛ jigilen ye dɛ e yɛrɛ ka kuranɛ ta suratul fatiha k'a kala da fɛ ka taa fo ka taa dafa nin de ye kuranɛ jigi mais ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ko ka kuranɛ tilaw n'u ɲɔgɔn cɛ ko nin ye hakɛ min kɛra nin ye hakɛ min kɛra an k'o kɔlɔ ɲɔgɔn na k'aw ye kuranɛ jigi an ma kuranɛ jigi et puis kuranɛ kalan cogo min dɔ fana bidiya dɔn et surtout la diina la bon ko dɔ ko ale bɛ safunɛ de feere bon ko safunɛ bɛ dilan ni yiri de a bɛ ɲa jugu de furakɛ ani dabali ko bɛ cogo di safunɛ dabɔra k'i ko k'i jɛ dɛ min ye fura ye furaw de b'o ɲɛnabɔ safunɛ t'o ye safunɛ kɔni ye ko safunɛ de kana mɔgɔw tromper ka mɔgɔw ka nafolo minɛ fo bandiya la safunɛ yɛrɛ i ka fini kɔ n'a ye k'i yɛrɛ kɔ n'a ye ka nɔgɔ bɔ i la safunɛ ka baara tɛ furakɛli ye